Foli ani tani amoke kanyesi ala mebaga jekulu bela jilema awni yantuma hawbi sibila hondu teleka kuna fundi kenekan ambi septembre kalo kilitan ani wulon lala samba flani muka ani saba anga ministru ka ladala laje temene ni o conseil des ministres no kera septembre kalo kilitan ani sabala anga chamache fanganye mugo colonel Asim Guita ali alla dunia ka fo mi anga jamana yerema horiya o nyeneje ko o bora ama ko sabu yake kasara munuduna anga jamana kuno ni wakati ko foluna ni o kera ni kalun yere kli wolufla kli shigi ani atan flala o la kada o walia kan 22 septembre ko o nyeneje hotena seka ke tuguni ko musaka munu mena do o konyala anya fo anga marabulu nyemogo ba foleni o Dr. Shugel Kukala Maige kuka musako ta ni ku udu kasara bagato uluka musako la wala sa ka sika sigidala diun ka ulula kana ani mamurutile marfatigu ka ulu faga Tomoktu gouverneur Halia Ladonia ka fo komi couvre-feu ko o damne na septembre kalo kilitan ani kili o temenina ni abitaga kunche octobre kalo kilitana ni o bela jilimi be klipi saba akiyama o wakati nunu sogona tuli wajibali ko o be damne negenye muga fukata si sogomara negenye woro wakati ma alibi amito Tombouctou marala dogokun kelen konnana ni a chien flay mugujugu o be fili kanyasi Tombouctou o panguru jigi kene o yorola ni abifo o mugujugi mako obi akun folo o kera septembre kalo kilita hani kelen temenena ni o sabamunu filila Tombouctou panguru jigi kene kan fla o sira minisma mogo uluka kama ngairala ka foko mogo mato ala ngamie minisma mogo uluka yorodo ko odi chena o temenin kofe uka compagnie do bino nabe fo ma ko sky mali uli ala donia ka fo ko uka pankuru munu be ni o be yasin Tombouctou ani gawuma la kana balia sababu yala ko ulu be jo wakati ni dabadon konnana o temenin kofe akun flana o kera septembre kalo kilitan ani nani temenina negenye wolonvla o temenini sanga muga nyogonai o bi saba wore o filla ni yoro kilin ko folina nga airala ka fo hala barikala ko mugo matanya ala Nambore amitaka gawu marala ni oye buremi kerengereni yala septembre kalo kilitan ani fla temenina negenye kononton o temenini sanga mugayi anga finitigila ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛ ni duguma kɛlɛkɛcɛ olu ye wulika jɔkɛ ni ka bamagaciw caman ka olu faga mɔgɔ 46 ɲɔgɔnna olu de fagara a wagati kofolen na ni o 46 cɛla bamagaciw ka ɲɛmɔgɔ 3 o kun bɛ a la ani fana u ka bolimafɛn senani ni a bɛ fɔ o ma ko pick-up o mugan o jinina min an ka finitigilakaw yɛrɛ ka fanfɛla ye mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna olu de sara a binkaliwale wagati ninnu kɔnɔ min mɔgɔ 13 ye ko olu de jogina an ka finitigilakaw ka fanfɛla la an ka jamana kɛlɛkɛcɛw olu ka ɲɛmɔgɔba ni o ye état major général des armées ale ye communiqué dɔ kɛ a ka o communiqué in kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin don kelen masini na tuguni ni o ye septembre kalo tile 12 ko ɲɔni ni binkaliwale ninnu ka kɛ ko banbagaciw k'u kun bɛ ka binkaliwale dɔ fana ni ka o labɛn ni o kɛra nɛgɛ ɲɛ 7 o tɛmɛnen ni sanga 30 ye ko ni o kun bɛna o binkaliwale ninnu ta ka ɲɛsin civil ani finitigilakaw ma nka an ka finitigilakaw ka cɛsiri bolo ko a ko sira ka dan sira la Adama jara ben le cerveau kabini septembre kalo tile 4 o tɛmɛnen na ale minɛna ka datugu ko sababuya kɛ k'a ye kumakan minnu fɔ ni ka ɲɛsin an ka jamana mara o tagaboloya ma a ka kiri o jaabi bɔra septembre kalo tile 14 tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko san 1 kaso k'a bɛ o kɛ ani ko san 1 o juru donna la Nambore an bɛ taga an sungu mara la septembre kalo tile 13 tɛmɛnen o sufɛla fɛ min ye binkaliwale caman o kɛra ka ɲɛsin ni sigidala kofɔlen yɔrɔ dɔw ma ni a bɛ fɔ o ma ko tojɛlibara hale ni tanel ko ni banbagaci kulu ninnu ko tun bɛ bolimafɛn sen 2 o de sanfɛla la o kɛlen ka se ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na sufɛ k'u ye mɔgɔ minnu sɔrɔ o y'a kɛ mugu ci ye ni tojɛlibara hale fanfɛla la ko mɔgɔ 9 o de tanyara min ye tanal ko mɔgɔ 2 o de sara ani mɔgɔ caman ko olu jogina u ka ye marabagaw olu y'a ɲini an ka jamana lakanabagaw fɛ ko alibi u ka se ka fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa lakana o bɛ se ka sabati u ka sigida la cogo min
Septembre kalo kile tan nani tɛmɛni na min gosi kaw fino bingali wali fila o tara ka ɲɛsin u ka yɔrɔ ma ni o y'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 12 o tɛmɛni ni sanga 30 fo ka taa se nɛgɛ ɲɛ 17 o wagati kɔnɔna ma an ka finitigilakaw ka fanfɛla la mɔgɔ 2 de sara ani mɔgɔ 3 ko olu jogina a wagati kofɔlen kɔnɔ wa ko ka finitigilaka ninnu to u ka tagama na mobili la fana ko civil dɔw kun bɛ u kɔ ni mɔgɔ 17 civil la ko olu de jogina a wagati kofɔlen na wa banbagaciw yɛrɛ ka fanfɛla la ko mɔgɔ 12 ko o de fagara ani u ka bolimafɛn sen 2 pick-up ko o sera ka lasɔrɔ ani u ka kɛlɛkɛminɛw wɛrɛ. An bɛ taga Congo RDC septembre kalo tile 13 tɛmɛnen ni o kunbɛnna araba ma u ka parti tɔn ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ ni a bɛ fɔ o ma Jean-Marc Kabon ale ka kiri o kɛra san 1 kaso tɛmɛnen kɔfɛ a ka kiri o jaabi bɔra a yirala k'a fɔ ko a ɲɛgina ni san 7 kaso de hakili jiginna juillet kalo wagati la san 2022 a kun ye a ladɔnniya k'a fɔ k'a ka parti tɔn kura k'a ye o sigi sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko Alliance pour le changement o tɛmɛnen kɔfɛ août kalo tile 9 san 2022 a minɛna k'a datugu o sababuya kɛ k'a ye dɔgɔyama ta ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmɔgɔ ma ani fana u ka jamana institution ma ka da o waleya kan u y'a minɛ k'a datugu n'a ye san 1 de kɛ kaso la o san 1 de tɛmɛnen kɔfɛ ni a ka kiriw kɛra a yɛrɛla k'a fɔ k'a bɛ san 7 de kɛ kaso la. Niger kɔkanko minisiriso olu ye a ladɔnniya k'a fɔ septembre kalo tile 14 tɛmɛnen na k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ko olu ka passeport diplomatique ko minɛna u la ni o bɛ taga bɛn passeport diplomatique 992 ma o ɲɛmɔgɔ ninnu cɛla an bɛ se ka min fɔ o dɔ ye u ka jamana institution ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye ka fara u ka minisiri kɔrɔ ani wasaden bulon kɔrɔ ani u ka kankɔrɔsigi kɔrɔ ko olu ka passeport diplomatique minɛna u la. N'an bɔra yen an bɛ taga Burkina Faso septembre kalo tile 11 tɛmɛnen na min ye u ka finitigilakaw ye o ye wulikajɔ caman kɛ ni o kɛra Silgaji ale ni Petegoli ni binkali wale ninnu o kɛra wagati kelen o kɔnɔna na a kun yirala k'a fɔ ko banbagaci ninnu ko essence caman de kun bɛ u bolo ni o ye taji ye k'u kun bɛna binkali wale ta ka ɲɛsin civil ma nka Burkina finitigilakaw olu ye wulikajɔ kɛ n'u sera ka banbagaciw caman ka se ka olu faga ani taji olu fana caman ko o sera ka lasɔrɔ. Hali bi an bɛ to Burkina Faso septembre kalo tile 12 tɛmɛnen Wagadugu kɔnɔ u ka finitigilakaw olu ye wulikajɔ caman kɛ ni ka se ka banbagaciw caman ka o faga Burkina camancɛ yanfan kɔnɔna na ani u ka jamana tilebi yanfan ani kɔrɔnfɛ yanfan ni yɔrɔ caman na u ka o wulikajɔ ninnu sera ka kɛ sababu ye ni banbagaciw caman fagara ani taji kun bɛ u bolo fana olu fana caman ko o sera ka lasɔrɔ. N'an bɔra yen an bɛ taga Maroc o jamana na hakili jiginna kabini septembre kalo tile 8 tɛmɛnen dugukolo yɛrɛ o kɛra olu ka jamana kɔnɔ okumu kɔnɔna na septembre kalo tile 10 ni o bɛnna kari tɛmɛnen ma u ka gouvernement o y'a ladɔnniya k'a fɔ ko u bɛ sɔn jamana 4 o ka dɛmɛ ma ni o ye Espagne, Qatar, Émirats Arabes Unis ale ni Royaume-Uni ko u bɛ sɔn olu ka dɛmɛ ma. Nka ɲɔni dugukolo yɛrɛ in yɛrɛ ka kɛ a y'a sɔrɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ Roi Mohamed VI ale kun tɛ yen nɔ ale kun taara Faransi furakɛli la ni waleya ninnu kɛlen ka kɛ a seginna ka na a nali ninnu kɔnɔna na a taara a ɲɛda kasara ye mɔgɔ minnu sɔrɔ a taara olu lajɛ Marrakech o labitaniso o kɔnɔna na ani fana ni ka tila ka a jeli di o tɛmɛnen kɔfɛ u ka minisiriw ka ladala lajɛ la ni o kɛra septembre kalo tile 14 tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ min ye Maroc jamana ɲɛmɔgɔ ye k'a ye u ka jamana miliyari 1 ni ka o di k'o don kasarabagatɔ olu ka musaka la u ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ o ma ko diram n'o bɛ taga bɛn euro miliyɔn 100 hakɛya de ma. O bɔlen kɔfɛ tuguni u ka jamana marabolo dɔw ni o ye minisiriw ye olu y'a jira k'a fɔ ko u bɛ jɛ u ka kalo 1 sara kɔ ka se ka di kasarabagatɔw ma walasa a bɛ se ka don musakaw la o mɔgɔ kofɔlenw cɛla o ye u ka minisiriw ye ani a bɛ fɔ minnu ma ko ministre délégué ka fara au conseil délégué général ani u ka délégué ministériel olu de ko k'u bɛ jɛ kalo 1 sara kɔ olu ta bɔlen kɔfɛ fana u ka fonctionnaire ani agent de l'État ka fara
collectivité territoriale o mɔgɔw kan ani u ka entreprise publique mɔgɔ minnu bɛ jate échelle 9 o mɔgɔ fɛ olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛ jɛ u ka kalo 3 sara kɔ ko walasa a bɛ se ka don ni kasarabagatɔ ninnu ka musaka la cogoya min na ni o sara ninnu bɛ a daminɛ septembre kalo octobre kalo la fo ka taa se novembre kalo o ma. An lamɛnbagaw an sera ka kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan o kɛra nin ne an bɛ foliba lase aw ma a ka lamɛnni ni lajɛli la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la an bɛ an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo u ka cɛsiri la kosɛbɛ ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ. Ondu tele ta bɔlen kɔfɛ fana a bɛ se ka to ka an ka kunnafoni ninnu ka a lajɛ Mifa production o ka page kɔnɔna na Facebook ani YouTube olu kan a kan bɛ o la sanga wagati wɛrɛ n'ala sɔnna ma.